Sifu n'u ka minɛnw u kan na dɔw fana n'u u ta u bolo la cɛkɔrɔbaw ani kerecɛn diinɛmɔgɔ dɔw olu caman bɔra Segu, Fana, Bamako ani Kati dugu kɔnɔ walasa k'u sen don hiji taama kilomɛtɛrɛ 282 sira kan ni o bɛ taa laban Kita. Vincent Zerbo ka bɔ Paroisse Sacré-Cœur la Bamako ni ale ye hiji taamakɛlaw ka jɛkulu dankan ye bɛ ɲɛfɔli k'an ye. An jeunes ye marche daminɛ en 2005 ɲina san 15 ye. Bon yana an ka daminɛ cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ ko Michel Keita. Donc ale fɔlɔ de ye tagama daminɛ en 84. Donc an jeunes nana ka na daminɛ 2005. Donc marche yɛrɛ la jeunes mina u bɛna n'u haminanko ye. Bon ɲinan thème yɛrɛ b'a fɔ jeunes du Mali ensemble pour le Mali 3. Donc diocèse bɛɛ représenté len don yan nɔ, paroisse bɛɛ représenté len don. O siratigɛ la Abbé Wilfried Diɲɛ Mɔpɛri ka bɔ Burkina Faso ale b'a sinsin hiji taama kan sabula nafaba de b'a la. O de kama ale ni a mɔpɛri ɲɔgɔn caman b'u sen don hiji taama in na. Taama seni min don a nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Gracia taama de don, farikolo jagabɔ taama de don. Wa an mɔpɛriw bɛ an ni don o la walasa ka jeunes taama senukɛlaw ka olu dɛmɛ ka to ka bato fɔ don o don sani an ka taama senu daminɛ. Donc ne kɔni bɛ se ka min fɔ o ye ko nin taama senu tiɲɛna i mana kɛ ni hamina fɛn fɛn ye ba senu mariya yɛrɛ bɛ o lase wa o gracia o bɛ di i ma. Charles Berthe hiji taama na a bɛ san caman bɔ sisan b'a jira ko ni ale ma taama ka taa hiji kɛnɛ kan bɛɛ kɛ i n'a fɔ ale ma hiji kɛ. Ne ta in kɔni kɛra i b'a fɔ k'a kɛra virus ye ne la san o san ni taama waati sera ni ne kɔni ma se ka taama ka taga ani fɛn bɛɛ ka kan ne ma an bɛ taa an bɛ delilu kɛ an bɛ laɲiniw kɛ laɲiniw bɛ sabati mais n'a ma sabati o kɔrɔ tɛ ko ala ɲinɛn'i kɔ an kɔni tɛ décourager taama na. O hukumu kɔnɔ Elisabeth Jara Sinfikura hiji taama na b'a ka kɔnɔgan jira sira kan hali ni ale ta kun ye wale ɲuman dɔ ye. Bon siranin do dɔɔni mais ala ka jɛ a bɛ nɔgɔya. Ne kun ye layidu ta bamariya seni ye ni sela ka examen dɔ sɔrɔ n yɛrɛ bɛ tagama ka taa a wale ɲuman dɔ a ka ɲuman kɛlenw ko la n'o examen sɔrɔla n yɛrɛ b'a laɲini ɲina ka taa wale ɲuman dɔ k'a ye. K'a dɔn k'a fɔ hiji taamana y'u kun da Kita kan tɛnɛndon sɔgɔma église bɔlen kɔ o taamase bɛ kɛ tile 4 de kɔnɔ. Pascal Traoré, VOA Bamara, Bamako.